ni dagabana so minnu jɔlen na nin ye DSC Samake construction maaw bolo nɔ de awɔ DSC Samake construction maaw u bi so jɔ i be ala kale ko so ale dɛsɛna de u ka baara tɛ sojɔ dɔrɔn ye dɛ u be so planw ni ka olu bɔ BTP topographie u be ni bɛɛ lajɛlen ni ka o kɛ n'i b'a fɛ ka terrain san papier jɛlen DSC Samake construction bi terrain feere so finition ɲuman u b'o kɛ décoration u be o fɛnɛ ni ka o kɛ e de be station baara la i b'a fɛ ka station ni ka o jɔ u be station ɲɛnɛmanba ni ka olu fɛnɛ ka olu jɔ ka supasima ɲuman ka o k'i ka so la ka nɛgɛ ɲuman k'a la o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw i ka so jɔlen tɛ bin a yɛrɛ ma fiyewu DSC Samake construction b'a ka baara ni ka o ɲɛdɔn i mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la sa i senfa biribiri i ka se u dagayɔrɔ la ni o ye Moribabugu ye station Orix masurunya la Coy nɛgɛjuru sira 70 41 27 59 66 23 18 58 baara ɲɛdɔn o ka to baara dɔn b'a bolo DSC Samake construction maaw u b'u ka baara u b'a ɲɛdɔn. Ame alamsala Desembre kalo tile 5 sanba 2024 amunu be k'a lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ lajɛlen ni ɲantumaw bisimila bi Mali kunnafoni ka bamanankan kunnafoniya olu kɛnɛ kan. Samba kile kɛmɛ kɔnɔntɔn bi kɔnɔntɔn ani fila 1992 wagatiw la Desembre kalo tile 3 o kɔni tala Organisation des Nations Unies o ye ONU kɔni fɛ ka don min kɔni ko la dɔn k'a ta k'a da fɛn min ye maa lujuratɔ olu kɔni tɔgɔ la min ni a bɛ wele ko Journée internationale des personnes handicapées o kama san o san Desembre kalo tile 3 ni don kofɔlen kɔni bɛ la ɲɛnamaya diɲɛ fantan a naani bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni fɛ min na an ka jamana kɔnɔna la ka sanga ni ɲinata ye an ka jamana ɲɛma olu kɔni ye ka dɔn k'a fɔ dɛmɛba ta ka ɲɛsin maaw kɔni ma minnu kɔni bɛ handicap kɔnɔna ni o ye maa lujuratɔw yɛrɛ kɔni ye dɛmɛ minnu kɔni bɛ ta fɛn min ye balofɛn o kiti 100 bɔɲanko la kiti 100 minnu kɔnɔna la fɛn min ye malo kilo 50 bɔrɔw bɛ a la fo ka taa se saɲɔ bɔrɔw kɔni ma ka taa se makɔrɔni kartɔw ma tulu bidon ni o ye tulu 20 litres bidon kɔni ye ani moto 10 bɔɲanko o de kɔni dila ni maa lujuratɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu kɔni sen ka surun ni o ye maa sen surun ni u yɛrɛ kɔni walasa ka se k'u dɛmɛ u ka taga ni ka segin olu kɔni na. Kamine Desembre kalo tile 3 la kana bila Desembre kalo tile 4 kɔni na fɛn min ye Tɔnbukutu marabolo kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko jiw kɔni bɛ ka yɛlɛ kosɛbɛ hali bi min yɛrɛ kɔni tiɲɛniba kɔni kɛ kosɛbɛ i ka dɔn Tɔnbukutu marabolo kɔnɔna la ani ka dɔn k'a fɔ Gao commune dɔw kɔnɔ ni a bɛ fɔ commune min kɔni ma ko Soni Ali Ber min yɛrɛ kɔni kɛra sababu ye ka tiɲɛni kɔni don du caman kɔni kunna sigidalamaw yɛrɛ kɔni kamana gannen don minnu na u bɛ k'u bolo kɔni fara ɲɔgɔn kan walasa ka se ka fɛn min ye bolokɛ ka se ka ji ninnu kɔni dalakuru cogo min na nka wele kɔni bilalen don marabolo ɲɛmaaw kɔni ma u ka se ka dɛmɛ kɔni ta ka ɲɛsin u ma ni wagati nin kɔnɔ. An bɛ taa Yorosokaw olu fɛ yen nɔ Octobre kalo tɛmɛnen na ji kɔni walakata la kosɛbɛ min ye tiɲɛni don an ka jamana marabolo caman kɔni kɔnɔna la o de hukumu kɔnɔna la an ka jamana gouvernement ale kɔni ye malo tɔni 5 bɔɲanko a ye o di commissariat à la sécurité alimentaire kɔni ma a k'o dɛmɛ kɔni lase Yoroso marabolo kɔnɔna la ji ye tiɲɛni kɔni don maa minnu kunna u ka se ka u yɛrɛ dɛmɛ n'a ye cogoya min na a yirala k'a fɔ Yoroso yɛrɛ kɔni marabolo kɔnɔna la dugu minnu ye degunba sɔrɔ kosɛbɛ ni o ye commune minnu ye degunba sɔrɔ kosɛbɛ ji ka tiɲɛni fɛ o de ye Maaw ani Karagana o ye. An bɛ to Yoroso kunnafoniyaw kɔnɔna la hali bi ka sanga ni seereyaw ka ɲɛfɔli ye marabolo sigibagaw ye a yira k'a fɔ ko an bɛ wagati min na i ko sisan maa marifatigi bugunatigɛbali dɔw kɔni bɛ ka yala u ka dugu kɔnɔna la min na u ye a sɔmiya sɔrɔ a bɛ wagati caman bɔ min na u ye ɲɛfɔli kɔni kɛ fɛn min ye lakana tigilama ni marabolo ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni fɛ u ka se ka wulikajɔ kɔni kɛ walasa ka se ka ni makofɔlen ninnu ka tɛgɛ kɔni kɛ u la ka da k'a yirala k'a fɔ u bɛ taa hali u ka dugu sugu u yɛrɛ kɔni na min yɛrɛ kɔfɛ fɛn min ye Kucala kuri sira fana kan ko u b'o sira kan kosɛbɛ ko hali fɛn min ye contrôle yɛrɛ min kɔni bɛ kɛ bolimafɛnw kɔnɔna dugutaga siraw fɛ ko u kɔni bɛ tɛmɛ nin bɛɛ lajɛlen sira fɛ ka sɔrɔ sɔmiya kɔni ma kɛ u la o kama ka laɲini kɔni kɛ marabolo ɲɛmaaw kɔni fɛ u ka se ka lakana ka dɔ fara u kan cogoya min na walasa ka se ka nin makofɔlen ka tɛgɛ kɛ u la ani ka se ka dugudenw yɛrɛ lakanda. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Laginɛ Konakiri a kunnafoniya yirala k'a fɔ Laginɛ Konakiri jamana ɲɛmani o ye Général Mamadu Dumbuya kɔni ye a ye jamana kɔnɔna la u ka finitigila ka caman kɔni radier ka bɔ fini yɛrɛ kɔnɔ ni o ye ka tenitigi caman kɔni gɛn ka bɔ fini yɛrɛ kɔnɔ na min yɛrɛ kɔni kɛla armée militaire kɔni fanfɛla o fɛ.
minnu tun bɛ ka layɛ ni wagati in na ni de bɛ da sigi an ka bi kunnafoniyaw la ni aw bɛ fɛ k'aw ka cakɛdaw lakodɔn k'a ka jagofɛnw lakodɔn a y'aw sɔgɔ Mali kunnafoni direction commerciale la nɛgɛjuru siraw bɛ tɛmɛ an ka kunnafoniyaw olu duguma aw k'an bɛn sini ni Ala ma basi kɛ ni aw la Ala k'an si jɔ ko makɔnɔ